Maaninfin ni fili jujɔ ma laban ko u b'i kamana gan kuma dɔnnaw ko ten k'aw fo ka waleɲuman dɔn kokura Serifila TV kanubaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ɲankuma minnu sigilen bɛ ka ɲɛma da nin waati in na an ka jɛmukan fɛ jɛmukan min n'an k'a ma ko an danbe min sigi kun ye ka se ka ɲɛfɔli kɛ an ka buruju n'an ka tabiyaw la janko sifinnakaw ka se ka tɔmɔta sɔrɔ a kɔnɔna na nin y'an sigilen o jɛmukan kan an danbe jɛmukan don k'aw fo ka waleɲuman dɔn kokura tugun aw ka danaya tali la ka da anw kan bi anw ni masasiw bɛ ɲɔgɔn na bawo maa caman ye a laɲini k'a fɔ tariku min daminɛna ko k'a dafa ɔ an ye layidu di maaw ma ala sɔnna ka an ka dugawu jaabi kokura anw ni masasiw an ye ɲɔgɔn sɔrɔ tariku in an kun ye a daminɛ a diyara maa caman dabaw maa caman tun bɛ ka a yɛrɛ y'a kɔnɔ kɔrɔ donc o la n'a ma ɲɛ k'a fɔ o bɛ cogo la ɔ maa ka ɲi a yɛrɛ da kɔnɔni ka pan a tigi bolo an seginna kokura ka wele bila masasiw ma an ni o ɲɔgɔn sɔrɔ tugun kokura an ka studio ba in kɔnɔna na. Dramani e Kulubali ko baasi t'i la baasi tɛ na hɛrɛ kɔ e dan ka na kokura alhamdulillah k'a fɔ an ne jɛmukan min kunkɔrɔ kanubaw de ko ko k'a tɔ hali bi ka taa ni tariku ye ko maa caman bɛ k'a yɛrɛ y'a kɔnɔ o la an kɔni ye wele bila ma kokura jɛmukan in janko an ka se ka tɛmɛ ni masala tɔ ye an ka an yɛrɛ y'a kɔnɔ bawo Kulubaliw ye anw denw de ye ni maa den ye fɛn min laɲini i b'o de kɛ donc an tɛ se ka o ban fɛn t'an bolo voilà donc Kulubalikɛ an tɛ taa ni tariku tɔ ye sa n'Ala ka jɛn n'i ko Kulubali denw ye an tɛ ban sabula an bɛ jamana min kɔnɔ awɔ danbe jamana don tabiya jamana don o tuma sinankunya jamana don o de ye jamana in diya n'o tɛ Sanɔgɔlakaw y'an fana denw ye i ma Kulubalikɛ dɔ ye ka tɛgɛ firifiri ale b'a kɛlɛ ko tɛ o toujours an n'a balimakɛ don Dramani Kulubali ne ko ne ye ɲangolo yɛlɛma ko taa n'a ye o don ka bɔ Karita précisément Debo Bambara an y'a tariku bila yɔrɔ min o de ye ayiwa masaso bɔlen ayiwa Sunsanna ka i kunda Karita kan n ko a ma u tɛmɛna Bɛlɛdugu fɛ o don ka na Sebabugu fɛ ka na Jangiri de fɛ cɛ don ka taa bisimila min na Torogome u selen Torogome Jawaraw y'u bisimila o don ayiwa u ka ɲɔgɔn bisimila ka bonya ni karama kɛ ɲɔgɔn ye e tun y'o fɔ fo ka muso di ɲɔgɔn ma ye cɛ don ɔ nka Jawaraw u ya masasow latɛmɛ ka na Karita marakaw cɛ o don a don mɔgɔ min bɛ Karita marakaw kunna Suruku Joni Dabo don o de tun y'u ka masakɛ ye masasow nana ka n'u dantigɛ a fana ye k'a fɔ an ye masa ka falaw de ye an ye kɛlɛ tɔ de ye donc se t'an ye dabali t'an ye o don Suruku Joni Dabo a don a y'a yira a ka mɔgɔw la ninnu ye falatɔw de ye ninnu ye kɛlɛmasadenw de ye o don mais bi se t'u ye dabali t'u ye tiɲɛ don donc a y'u dɛmɛ Karita marakaw u y'a san 3 de kɛ u bɛ ka masasiw ta u b'u fɛɛrɛ bɔ u b'u balo donc o kɛra ayiwa Lanbanba n ko i ma Lanbanba bi o filɛ Jawunte mara kafo kɔnɔ ayiwa an tora o la san 3 Karita marakaw bɛ k'an ta ɔ nka fitinɛ dɔ nana wuli Jawaraw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Jawara Dabo ni Jawara Sakɔnɛw ye ɔ yɔrɔ n'i kɔni bɛ yɔrɔ la dɔ bɛ dɛmɛ ɲini fɛ o don diyagoya ɔ Jawaraw Sakɔnɛw y'a dɛmɛ ɲini an fɛ k'a fɔ u ni Dabo bɛ kɛlɛ la masasiw y'a u dɛmɛ ayiwa kɛlɛ fana sebaaya dir'u u ma mais kɛlɛ tun bɛ ka taa taabolo min na masasiw yɛrɛ y'a ye kɛlɛ kɔnɔ kɛlɛ yɛrɛ fanba tun ye olu ye donc hakilina wɛrɛ nan'u na u tor'o kɛlɛ de la o don u kɛlen ka Dabow kɛlɛ ka se u la masasiw tilara ka Sakɔnɛ ninnu yɛrɛ fana kɛlɛ ka se u la masasiw ya fanga daminɛ Karita ye n k'i ma n ko Sɛba Mana de tun bɛ ayiwa kɔlɛ ɲɛfɛ o kɔlɛ ɲɛfɛ i y'a fɔ o don Sɛba ka Mana ba de tɔgɔ ye Sɛba ye den tɔgɔ ye Mana ye donc u bɛ ba tɔgɔ d'a kan Sɛba ka Mana o don dɔw b'a ko Sɛba Mana ɔ masasiw kɛlen ka se ka ninnu vaincu sisan u y'a mara daminɛ Sɛba Mana kɛra ayiwa Karita jamanatigi fɔlɔ ye n'o ye masakɛ fɔlɔ ye awɔ ɔ an ka capitale fɔlɔ o kɛra Gemu ye Gemu ka ca Kayi région na mais n'i ko Seribala Gemu o ye masasiw ka capitale fɔlɔ ye ɔ u y'a yen fana jɔ ka jin kelen k'o la n'o ye Tata ye a dɔw a dɔgɔnin minnu bɛ yen n'o ye Masa Buwakari ani Deniba Bɔye ani a den kɔrɔbalenw n'o ye kɔrɔkɛdenw ye k'a daminɛ Desekɔrɔ ka taa Sirabɔ la ka taa Musokura bɔ la u n'u ɲɔgɔnna caman A tun b'u bila ka taa jamana kɔnɔ ka taa baara kɛ, ka se ka a boloma dɛmɛ ni maramafɛnw ye pour que ka se ka jamana jɔ. Nin ye tiɲɛ. Ɔ, u tora o jamana kɔnɔta de la, n'u bɛ taa kɛlɛfɛnw ɲini. Ayiwa, a dɔgɔkɛ, n'o ye Masa Bubakari ye, ale tora Bundu, n'an b'a ko Filadugu, ale tora yen. Mais Deniba Bɔ, ale taara a yɛrɛ kunnamada, ayiwa, Denuwa filaw ma. Masakɛ dɔ tun bɛ yen ko Tɛngeli, ale taara a yɛrɛ kunnamada sokɛ 60 k'o bila ka na di a kɔrɔkɛ ma, ko a ka a yɛrɛ dɛmɛ ka kɔlɛ labɛn. Ayiwa, Denuwa filaw k'u t'o la, gɛrɛgɛrɛ dɔ nana bin u kan, sabula surakaw nana bin u kan k'u ka misiw suɲɛ. U y'u ka misiw suɲɛ ka taa ni misi ninnu ye. U taalen ni misi ninnu ye, dugu bɛɛ y'a, ayiwa, u bɔra, dugu cɛw bɛɛ bɔra ka taa misi ninnu nɔfɛ, u ma se ka segin ni misi ninnu ye. Awa, Deniba Bɔ fana y'i sara masakɛ la ko ale b'a fɛ ka taa misiw nɔfɛ. Ɛ, a ko dugu kamalen bɛɛ bɔra ka taa misiw nɔfɛ, u ma se ka segin n'o ye, e kelen k'i bɛ t'o nɔfɛ ka na, ko taa n'i sera ka taa. Awa, a taara, cɛbakɔrɔ n'a ka dalu bɛ ɲɔgɔn na, a y'a ka sababu kɛ, a sera ka misi ninnu minɛ surakaw la ka na n'u ye. A kɛlen ka segin n'u ye, ayiwa, Denuwa masakɛ, n'o ye Tɛngɛli ye, a y'a Denuwa jama bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. A ko Denuwa misiw nana, an tun y'a nin minɛ tɔnɔmadali se de fɛ sokɛ 60, ko a dun filɛ ka na ni Denuwa misi bɛɛ, aw ko cogo di? Denuwa, ayiwa, dugudenw ko Denuwa misi ka ca hali ni sokɛ 200 ye. Ɔ, a ko donc n'o de don, n bɛ, ayiwa, bɔ labila bi ni sokɛ 60 wɛrɛ ye, a ka k'a yɛrɛ ma hɔrɔn ye, a ka taa. Ayiwa, bɔ seginna ka na kɔrɔkɛ fɛ yen ni sokɛ 60 ye, a kana bilara ye. O waleya min kɛra, n'o ye tɔnɔmadali ye, o laada tora masasiw bolo hali bi. Ni e donna tɔnɔmadali ko la masasiw fɛ yen, i yɛrɛ de b'i yɛrɛ kan hɔrɔnya, n'o tɛ mɔgɔ si t'i labɔ. Donc o daminɛ n'a ye. Donc bɔ nana, n'o ye Deniba Bɔ ye, ka n'a sɔrɔ Sɛbamana bɛ, ayiwa, golo kan, a bɛ masaya la Gemu. Donc Sɛbamana a yɛrɛ tun bɛ yaala ni bɔ ye ka dugu yira a la, a sera ka dugu min minɛ ka fara Karata bonya kan. Donc Sɛbamana, ale danna san 3 ma, ayiwa, golo ka Karata. Ale fatura. Ɔ, a fatulen, komi dɔgɔ min tun b'a kɔ, n'o ye Masa Bubakari ye, o fana fatura. Donc Deniba Bɔ, ale sigira. Sisan fa tɔ tora Deniba Bɔ dɔrɔn de, masa den minnu bɔra. Donc fa tɔ tora Deniba Bɔ de. Deniba Bɔ fana sigira fanga kunna. A kɛra ten. Deniba Bɔ sigilen, ale y'i ta kɛ kɛlɛ dɔrɔn, kɛlɛ. Dɔw yɛrɛ ko dugu 60 ni dugu 6, dugu 60 ni dugu 3, a sera k'o bɛɛ kɛlɛ ka fara a ka mara kan. Karata mara kan. Ɔ, mais a fana miniju dɔgɔyara, a kɛra kunyakari, a fatura. E, kunyakari kelen kelen wa? Kunyakari kelen. N'i bɛ taa Kayi. N'i bɛ taa Kayi. Ah, n sera yen. Deniba Bɔ kaburu bɛ yen. Ala kibaru. O bɛ yen. O bɛ yen. Wa siɲɛ wɛrɛ n'i bɛ tɛmɛ, ne nɔngɔn kari kɛ. Inshallah. Awɔ. Deniba Bɔ saya sera ale ma. Ni saya sera, ayiwa, o ma sisan, masa mɔdenw de bɛ na. Masa mɔdenw dɔ kɔrɔbalen, o ye Desekɔrɔ de ye. Mais nin don na, o y'a sɔrɔ Desekɔrɔ taara tunga fɛ. Desekɔrɔ taara Ɲamina, ale tun bɛ soyala de kɛ. Mais a taalen Ɲamina t'a la, ayiwa, a ka so de donna marakamuso ka, ayiwa, nakɔ foro la ka nakɔ in tiɲɛ. Marakamuso ko a bɛ e ka nakɔ sara, ko f'a ka jɔnya baara de k'a ye. N y'a f'i ɲɛna n ko ni tɔnɔ ni i minɛna ni ko sugu ninnu na masala anw fɛ yen, i yɛrɛ de b'i yɛrɛ kunmabɔ, n'o tɛ maa si t'i kunmabɔ. Malgré que masaya sera, ayiwa, Desekɔrɔ ma, ni ko wɛrɛ tun t'a la, masasiw tun bɛ taa nɔfɛ. A kɛra diɲɛ fan o fan, u bɛ t'i nɔfɛ ka n'i sigi i ka fanga kunna. Mais k'a to a bɛ nin jɔnya bolo de kan, fo i yɛrɛ k'i yɛrɛ tila. Donc o kosɔn, a dɔgɔkɛ, n'o ye Sirabɔ ye, Sirabɔ sigira fanga kunna. Ɔ, Sirabɔ ya fanga kɛ. O y'a sɔrɔ n y'a f'i ɲɛna cogo min, Deniba Bɔ tile la, n'o y'a fanicinin ye, a ya kɛlɛ kɛ kojugu. Donc ale ko sokɛw sɛgɛnna, kɛlɛkɛcɛw sɛgɛnna, u k'u reposer, u ka kɛlɛ mada dɔɔni. Ɔ, ka Sirabɔ to a ka fanga kɔnɔna na, Desekɔrɔ sagira ka na, a bɔra a ka, ayiwa, jɔnya juru la. Ɔ, a nana, a kɔrɔ dun don. Sirabɔ ko a ma ko n kɔrɔ, na i ka place minɛ, ne bɛ k'a garder e de ɲɛ, e de place ye yan ye, ne place tɛ. Donc sira Desekɔrɔ ko a ma ko n dɔgɔ, i ka fanga kɛ, ne si ka ca n'i ta ye, ne bɛna mɔrɔmɔrɔ yan fɔlɔ, n'i tilara i ka fanga na, ne bɛ n ta kɛ. Ɔ, Sirabɔ y'a ka fanga k'o cogo rɔ, nka o bɛɛ la, a bɛ ko o ko maa na, a bɛ kɔrɔkɛ bonya n'a ye, n'o ye Desekɔrɔ ye. Sirabɔ, ale ya san 27, a y'o kɛ, ayiwa, Karata kunna, o kɛra Gemu. Ayiwa, Sirabɔ fatulen, Desekɔrɔ nana fanga ta. Desekɔrɔ ya fanga ta, o kɛra Jɔkan. Ale ya san 13 kɛ Sirabɔ kɔfɛ. Donc i b'a dɔn ko a ya kuma min fɔ ko tiɲɛ don. A ko a si ka ca n'a si ye. A y'a fɔ. Mɔgɔ fatulen kɔfɛ, i ya san 13 k'a kɔfɛ kɔni, e si ka ca n'a ta ye. Si ka ca n'a ta ye. O ye tiɲɛ ye. Donc Desekɔrɔ, a fana y'a ka fanga kɛ. Desekɔrɔ ka fanga kɔnɔna na, ayiwa, Karata ni Segu, u bilara ɲɔgɔn na Ɲamina nɔfɛ tuguni, sabula Ɲaminakaw y'a Desekɔrɔ kɛ jɔn ye ka taa sɔrɔ jɔn ta ko ne ye masakɛden de, u m'o lamɛn. Donc fanga selen ka s'a ma, a taara Ɲamina ka taa Ɲamina ci. Donc ka, ayiwa, Ɲamina sokɔnɔmina kɛ a kɛnɛmamina ye. Donc Ɲaminakaw fana taar'u kalifa don Segukaw ma ka f'u bɛ Segu ka mara de la. Donc Desekɔrɔ nana, ayiwa, olu kɛlɛ yan. Donc Segu ni Karata, u ya ɲɔgɔn sɔrɔ o sen fɛ. Ɔ, o sen na, ayiwa, Desekɔrɔ, a ka capitale tun ye Jɔka de ye, mais Segu fanga natɔ, kɛlɛ natɔla, a yɛlɛmana Yelimane. Donc n'a ma ko Gidima, a ko Segukaw ko kulu tɛ Segu, u tɛ kulukan kɛlɛ ɲɛ dɔn, donc an n'u ka taa kulu la Gidimɛ. Donc cogo min u tɛna se ka, ayiwa, kɛlɛ in contre ko. Donc o kɛra o kɛcogo rɔ, Segu ni Karata kɛlɛla o la, mais Segu labanna ka segin ka sabu kɛ kɔngɔ ni minɔgɔ o y'u bali ani kulukan kɛlɛ. Donc Desekɔrɔ, san 13 tɛmɛnen, ale fana fatura. Musokurabɔ de nana sigi o nɔ na. Musokurabɔ, a fana ye kɛlɛ kɛ. Ne y'a f'i ɲɛna ko, ayiwa, a fanicɛnin, n'o ye Denima bɔ ye, a fatura kaso da de la, n'o ye Kuɲakari ye. Ɔ, Musokurabɔ, ale de fana tile la, a sera ka kaso minɛ ka fara Karata kan, ka se ka, ayiwa, Banbugu, n'o ye Kɛɲɛba mara ye, k'o minɛ ka fara Karata kan, fo ka na se, ayiwa, Filadugu fanfɛla ma, n'o ye Sebekɔrɔ ninnu, o bɛɛ farala Karata kan. Donc Musokurabɔ, ale fana sanji 9, ale y'o de kɛ fanga kunna Yelimanɛ masaso kunna. Ayiwa, Musokurabɔ, ale fana fatura. Ntigi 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 kɔrɔba, n'an b'a fɔ ko Bubakari Sagaba ka ntigi, donc ale de nana sigi. Donc o fana, o danna, ayiwa, sanji 4 ma. Ntigi kɔrɔba fatulen, ayiwa, Sagaba nana sigi, o y'a dɔgɔnin yɛrɛ ye, an b'a fɔ ko Bubakari Sagaba. O fana danna san 3 ma, o fana kɛra Yelimane. O de kɔfɛ, Bojan Moriba, n'o ye masa mɔden laban ye, o fana nana sigi. Donc masa denw tun danna Deniba bɔ ma, Desekɔrɔw, Sirabɔw, Musokurabɔw, ntigi kɔrɔbaw ani Sagaba fo Bojan Moriba, ninnu bɛɛ ye masa mɔdenw. Donc masa mɔdenw laban, n'o ye Bojan Moriba ye, ale nana sigi masaso ka fanga kunna sanji 17. Ale ka fanga kɔnɔna dɔrɔn, Karata bonya sera a da bɛɛ la. Donc Karata bonyana a mara fa côté bɛɛ fɛ. N'i tun y'an ta ni Kaɲaga ye, Ɲɔrɔn bɛɛ tun bɛ Karata mara kɔnɔ. N'i taara ni Tilebi ye fo Kaso, o bɛɛ bɛ Karata mara kɔnɔ. Kaso yɔrɔ jumɛn? I b'a fɔ mun fɔ kaso yɔrɔ in na tan? Kaso yɔrɔ, c'est à dire que Kayi yan fo Kayi, o bɛɛ ye kaso de ye. Kasomaw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, o bɛɛ ye Kayi, Kayi fara Kɛɲɛba mara kan. Ka na Bafulabe yan fan in bɛɛ fɛ. Ka na Bafulabe yan fan fɛ. Donc n'i taara ni Bani ye, ayiwa, an ni Manden tun bɛ frontière. Donc ka taa fo, ayiwa, Bani fɛ. N'i nana ni Kɔrɔnfa ye, Bɛlɛdugu, Karata ni yen tun bɛ frontière. O bɛɛ tun bɛ, ayiwa, Karata fɛ. Donc Karata sera a mara da bɛɛ la Bojan Moriba ka tile la. Donc Bojan Moriba, n y'a fɔ cogo min, ale y'a sanji 17 de. I y'a fɔ. Donc ale fatulen sisan, masa kulomasamaw de nana fanga. Donc c'est à dire que a mɔdenw denw. Donc mɔgɔ fɔlɔ min nana, o kɛra, ayiwa, Ɲagalengaran ye. Ɲagalengaran. Ɲagalengaran, ale nana fana sigira Yelimane sanji 11. Ɔ, Ɲagalengaran fatulen, o fana dɔgɔnin, n'o ye Mamari Kanja ye, Mamari Kanja de fana nana, o sigira fanga kunna san 11. Mamari Kanja de tile la, fila nana, n'an b'a fɔ ko diinɛ. Donc n'o ye Sɛkumaru Tali, Sɛkumaru Futani. Donc ale nana ni diinɛ ye k'a fɔ ko a bɛna mɔgɔw tuubi. Ɔ, bon, a daminɛ na, An n'u kɛlɛla, sabula maa nacogo de bɛ i ka ko bisimila cogo. O don, o don. Donc fulaw nana, u nana, u bɛna don ni kɛlɛ de, mais u nana fɔ ko non, k'u nana an tuubi de, k'u nana diinɛ de la. Donc mɔgɔw yɛrɛ y'a fɔ, i n'a fɔ alliés b'an na, ani jawaraw ninnu, ani kalanka ninnu, ka se kagɔlɔw ma, ka se jarisow ma. U bɛɛ y'a yira k'a fɔ n'a na sɔrɔ a nakun tɛ kɛlɛ, fo a nakun yɛrɛ an ka tuubi ka don diinɛ na, an ka sɔn a ta ma. Donc Mamari Kanja, ale tuubira. Mamari Kanja tun sigilen bɛ Ɲɔrɔn de, Ɲɔrɔn sɔrɔsikan, o de tun ye Mamari Kanja ka palais yɛrɛ. O de kosɔn sɔrɔsikan in, a tun dalen bɛ de kan de Mamari Kanja Kulubali. Alifa nanen de, Alifa tilara k'a baptiser k'a kɛ kan de Elhaji Umaru Tali. Donc Ɲɔrɔn sɔrɔsikan bɛ Mamari Kanja ka palais de. Awɔ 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 Donc Mamari Kanja tuubira. Ayiwa, fulaw nana o yɔrɔ la ka na masasiw ka fanga tiɲɛ. Ayiwa, masasiw fana tuubira ka don fanga na nin waati. Mais an nana ye k'a fɔ est ce que diinɛ ko dama tun don? Ayi, mais sisan est ce que fula tun tɛ? Sisan Kulubalikɛ, ne b'a fɛ ka ɲininka. Bon, e bɛ sɔn ne ka kuma ma quoi, ani que Kulubali tɛ se ka kɛ dɔ wɛrɛ ni anw bolo fɛn tɛ. Ça fait aw ye nin bɛɛ kɛ k'a sɔrɔ aw tɛ aw Ayi, nin waati diinɛ tun tɛ. An ka anw ko kɛ kɔni, waati an ma don diinɛ na. Ayi, Kulubali ye nin bɛɛ kɛ wa? Fula de nana ka na an tuubi, fula de nana ka na an tuubi. Donc ça fait ka bɔ nin bɛɛ kɛ, donc ça fait aw tun bɛ mun kɛ? Donc a ye tile ka kɛlɛ kɛ dɔrɔn, sisan a bɛ don ka da wa? Bɛɛ ayi, ka don ka da, bɛɛ ka dannafɛn b'i bolo, bɛɛ ka diinɛ tun b'i bolo. Anw ta tun b'an bolo, aw ta tun b'aw bolo. Donc bɛɛ tun n'i ka dannafɛn don. Donc ça s'est fait en 1854. Awɔ, o kɛra san 1854 waati. 54 waati. Donc o kɛra masasiw kɔni ka masakɛ fanga, o tiɲɛna. Nka o bɛɛ la, masasiw u bɛ fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛmɔgɔ ɲini u yɛrɛ la. Donc o ɲɛmɔgɔ ɲini kosɔn, Mamari Kanja ka san 11 bɔlen, o ɲɛmɔgɔ kɛra Dirinka Mɔri ye. Dirinka Mɔri, ale sigira Jɛmɛnɛ. Donc Dirinka Mɔri tɛmɛnen, Buse, n'an b'a fɔ ko Npɛnɛ Buse, o sigira Gemukura. Ɔ, Npɛnɛ Buse tɛmɛnen, Dubakɔrɔ Dama, Dubakɔrɔ Dama, ale sigira an kunna, o kɛra Sɛrɛnɛ. Dubakɔrɔ Dama tɛmɛnen, Alayi Pasan, Alayi Pasan fana sigira kalo 2, o kɛra Farabugu. Alayi Pasan tɛmɛnen, Zumana Mɔriba, ale fana sigira masaso kunna san 1 ni tila, o fana kɛra Farabugu. Zumana Mɔriba tɛmɛnen, Gundo Gosi, Gundo Gosi, ale taara sigi Jabe, mais a nana ka fanga tɔ kɛ Lanbe. Donc ale fana sigira. Gundo Gosi tɛmɛnen, Mɔri Ntinkɔrɔ sigira, Mɔri Ntinkɔrɔ sigira Jabe. Mɔri Ntinkɔrɔ tɛmɛnen, Mɔri Magansire, ale fana sigira Jabe. Mɔri Magansire tɛmɛnen, Ntiginceni, Ntiginceni, ale fana sigira Jabe. Ntiginceni tɛmɛnen kɔ, Dingira Garan, Dingira Garan, ale fana sigira Jabe. Dingira Garan kɔfɛ, Sayikolo, n b'a fɔ ko Sayikolo Jan, donc o fana sigira, ayiwa, Jabe. O kɔfɛ, Bubujan, Bubujan sigira Dɛbɔ. Bubujan tɛmɛnen kɔ, ayiwa, Dama Mamuru, o sigira Samagɔrɛ. Dama Mamuru fana tɛmɛnen, Alayi Laban, an b'a fɔ ko Alayi Laban parce que Alayi tun ka ca. Donc Alayi Laban, ale sigira Jabe. Ɔ, Alayi Laban, ale de tile ni indépendance bɛnna. Donc o kɛra 1960. Donc indépendance nana ale de tile la. Ɔ, masa, an b'a fɔ ko masasiw ka golo kurula. Mais o bɛɛ kɔfɛ, o tilara ka wolo fɛnsɛn en 1994. Ɔ, Bubujan ka bayi, n'an b'a fɔ ko Bayibilen Debɔ, ale fana sigira. Ale fature en 2011. Min b'an kunna bi, o ye masa Kasimi, Kasimi Kulubali, ale fana taara sigi Jabe. Bi a b'an fɛ yan Bamakɔ. Voilà, donc nin ye masasiw ka histoire ye. Ayiwa, masa maa mun sigira fanga na ka sigi golo kan, bɛ maa 26 fo ka na se masa Kasimu ma. A daminɛ ni sisan cɛ. A daminɛ ni sisan cɛ. Donc n'i y'a u ta k'a lajɛ, masasiw fana, n'i ko masasiw, Karita bi, c'est à dire que kulubaliw dɔrɔn tɛ quoi. Ah voilà, n b'a fɛ k'e ɲininka o yɔrɔnin na o. Ayi, kulubaliw. O de ni ko e bɛ ka nin bɛɛ fɔ, yɔrɔ a bɛɛ ye kulubaliw ye wa? Ayi, a bɛɛ tɛ. Ɔ, bisimila. Kulubaliw dɔrɔn tɛ, parce que kulubaliw ni u ka alliés de don. Parce que ni i tɛ se ka masasi kɛlɛ cogo si la ni i n'u tɛ quoi. An n'u de ye furuɲɔgɔn ye, an n'u de ye kanuɲɔgɔn ye. I n'a fɔ n ye kalanka minnu f'i ɲɛna, i n'a fɔ n ye jawara minnu f'i ɲɛna, i n'a fɔ n ye jariso minnu f'i ɲɛna, i n'a fɔ n ye kakɔlɔ minnu f'i ɲɛna, i n'a fɔ n ye baralaka minnu f'i ɲɛna, i n'a fɔ n ye kafolaka minnu f'i ɲɛna, i n'a fɔ n ye cagaduguka minnu f'i ɲɛna. Masasiw ni ninnu bɛɛ ye alliés de. Bi an n'u de bɛ furu kɛ, an n'u de bɛ kanu kɛ, an n'u de bɛ hɛrɛ ni hɛrɛ tana. Donc u bɛɛ ye masasiw ye. N'o tɛ masasiw ka bonda ye bondaba 4 de. N'i k'i ye masasi, u b'i ɲininka e ye bonda jumɛn ye. Masasi bonda manana bɛ yen, muserela bɛ yen, buwakarila bɛ yen, buwala bɛ yen. Donc i b'a dɔn ne ye mananaka de ye, ou bien ne ye muserelaka de ye, ou bien ne ye buwakarila de ye, ou bien ne ye buwalaka de ye. Donc n'i y'o fɔ dɔrɔn masala, a bɛ dɔn k'a fɔ i bɛ bɔ so min kɔnɔ. Donc masasiw ka bonda o ni naani de don. Donc an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma. Donc hali bi nin 4 bɛɛ bɛ yen. Nin 4 bɛɛ bɛ yen. I kɛra cogo cogo i bɛ bɔ nin 4 dɔ de la. I n'a fɔ n y'a f'i ye cogo cogo Kulubali bɛɛ lasuru ye ngolo tɔgɔ 3 ye cogo min. I y'o fɔ mɛnɛ. N'i ma bɔ ɲangolo na, i bɔra baramangolo na, ou bien i bɔra sorongolo na. N'i kɔni kɛra Kulubali Kulubali cogo o cogo, i bɛ bɔ nin e bɔ m'o la. Nin ngolo tɔgɔ 3. N'a kɔni sɔrɔ ko nin ye sɔrɔ. N'i kɛra masasi fana ye, awa nin bonda 4 i bɛ bɔ nin dɔ kɔnɔ. Karata. Voilà. Donc masasiw y'u ka sigi kɛ. Ayiwa n y'a f'i ye cogo min, u n'u ka forobaw de don. Awɔ. Ani cɛfarinya fana. U n'u ka cɛfarinya. Awɔ. N'i y'a mɛn an ka foroba ninnu, olu bɛ kana fɔ c'est à dire an ka défense quoi. Les militaires. Awɔ. Voilà, donc yɔrɔ hali bi armée c'est national. Oui, o de don. Donc o ye forobaya de ye. Donc maa kelen si t'a fɔ k'i ta don. Mananaka t'a fɔ k'i ta don. Muserelaka t'a fɔ i ta don. Bɔkarila fɔ i ta don. Voilà, ka taa bɛɛ ye foroba de ye. Hali bi ils sont nationaux, hali bi ils sont comme ça. Awɔ. Donc ani an ka hɔrɔnw, ni i ko masa ka hɔrɔnw, jamu bɛɛ b'a la. N'i ko masa ka hɔrɔn, jamu bɛɛ b'a la. Hali bi an ka sigiw la, i bɛ taa sɔrɔ n'i kɛra kamelenkuntigi ye, masa ka hɔrɔn dɔ de bɛ kɛ kamelenkuntigi danga ye. O kɛra Jara ye o, o kɛra Jakite ye o, o kɛra jamu o jamu ye, a mana k'o fɛn ye, o kɛra Tarawele ye o, o de bɛ da masasi kamalen kan ɲɛmɔgɔya la. A mais Sanogo t'a la dɛ, o yɔrɔ fɔ. Sanogo b'a la. A y'o yɔrɔ fɔ. Ayi Sanogo t'a la. Jamu sugu bɛɛ b'a la. Ayi o tɛ se ka da, o tɛ se ka o tuma na kɔfɛ se bɛ bila ɲɛfɛ ɲɛ wa. Awɔ, kɔfɛ tɛ bila ɲɛfɛ. O bɛna kɛ cogo di? O tɛ se ka kɛ o. An ka moriw fana bɛ yen, n'o y'an ka kotalakaw ye ani siselakaw. Awɔ. Olu fana y'an ka moriw ye. Olu ye aw ka moriw de ye. Olu y'an ka moriw ye. Kabi Lawoli, kabi Sunzana fo Karata, olu fana b'an ka moriya la. Sisew ni Koyitaw. Koyitaw. Voilà, Koyita an b'a fɔ ko morifalakaw. Morifalakaw. Voilà. Olu y'a ka moriw ye. Depuis lawale. Depuis lawale. Wa an bɛ don min na fana bi, hali bi o bɛ yen. O minɛn b'u bolo. O minɛn b'u bolo. O minɛn ma jɛngɛ. Si ta ma jɛngɛ si bolo. Si ta ma jɛngɛ. Mais e ko Karataw ye taabolo 4 ye, dɔw b'a yira fɔ 4 in bɛɛ diyagoya tɛ bɛɛ kɛ Kulubali kɔni ye. Non non non. Voilà, Kulubaliw b'a dan ma. Parce que an fɛ yen, an b'a fɔ ko masasiya bonda 4, ani masa ka bolo 4, ani masa ka kunan kɔnɔna, nin bɛɛ bɛ yen. Parce que n'i ko masasiya bonda 4, o ye Kulubaliw dama ye. Donc n y'a f'i ɲɛna, n'i ma kɛ mananaka ye, i bɛ kɛ muserelaka ye, ou bien i bɛ kɛ buwalaka ye, ou bien i bɛ kɛ buwakarila ye. Mais n'a fɔra masa ka bolo 4, o ye masasiw ye. Masa ka ɲamakalaw, masa ka forobaw, ani masa ka jalow, o ye masasiya bolo 4. Mais masa ka kunan kɔnɔna, bɛɛ de b'o kɔnɔ. Kunan wa? Kunan kɔnɔna, n bɛ ka ale minnu n'a fɔra kunan kɔnɔ, masasiw b'o la, kalankaw b'o la, jarisow b'o la, jawaraw b'o la, kakɔlɔw b'o la, baralakaw b'o la, kafolankaw b'o la, cagadugukaw b'o la. Nin bɛɛ de ye masa ka kunan kɔnɔna ye. Hali moriw fana bɛɛ bolo, bɛɛ ye masa ka kunan kɔnɔna ye. Bɛɛ de bɛ a yɛrɛ sɔrɔ kunan kɔnɔ. Bɛɛ b'a yɛrɛ sɔrɔ kunan. Parce que n'i ma fili kunan kɔni, u kan ka kɛ forobafɛn ye mɛnɛ. O ye forobafɛn de ye. N'i ma fili kunan, an bɛ ɲɔgɔn kuru ka da wa yɔrɔ min na. Voilà. O de tɛ kunan kɔnɔna ye wa? O tɛ wa? Masala bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. An bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔnɔ. Bɛɛ b'o daminɛ. Aa nin ye tiɲɛ ye. Ayi parce que n'i ko ko kunan kɔni an b'an yɛrɛ ye hali o yɔrɔ la i bɛ sɔrɔ an b'o fana na. A b'o la. A y'an b'o la. A y'an b'o la. An b'an yɛrɛ sɔrɔ o yɛrɛ la. I tɛ se k'i yɛrɛ bɔ. Ayi parce que Inchallah. o yɔrɔnin ka di o. Voilà. Ɔ o yɔrɔnin ka di. Masa ka kunan kɔnɔna bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o la. Nɔngɔn kuru ni dawa. An b'an yɛrɛ ye o kɔnɔ. Inchallah. Ayi o kɔni. Dramani Kulubali. Nin kuma nin jɛ bɛ ko tori tigɛ. Inchallah. An b'i fo k'i waleɲuman dɔn. Inchallah. A tɛ tɛmɛ nin kan. Tiɲɛ yɛrɛ la, ni maa min ye nin tariku in lamɛn, A dɔw la, i bɛ se ka e yɛrɛ y'a kɔnɔ ten, i b'i yɛrɛ ta fan ye. Bon, nin bɛ bɛn kosɛbɛ nin ko in ka kɛ. Komi n y'a fɔ cogo min na, waati la ko don, waati b'a la ka sɛnsɛn, an fana b'an yɛrɛ nɔfɛ. Mais yɔrɔ, Dramane Kulubali, e filɛ ka nin min kɛ tan, yɔrɔ bakuruba la, ɲini de nin lase e ma dɛ. Ɲini de y'a nin lase ne ma. Sabula an kɔni y'a nin salo bonbonsi fɛ. An faw bɛ yan, an kɔrɔw bɛ yan. I ɲɛ bɛ nin fɛn o fɛn sigilen la, nin bɛɛ bɛ tariku in dɔn i n'a fɔ ne b'a dɔn cogo min. A tɛ. Sabula n'i taara an fɛ yen, ayiwa, Karita, bulon bɛ yen halisa. Bulon bɛ yen. N'o ye kalanbulon ye. Donc diɲɛ don o don, maakɔrɔbaw, u bɛ nin taabolo in fɔ denmisɛnninw ye. Denmisɛnninw ɲɛna. Ala kibaru. Bon, n filɛ ka hali masasiya tariku min fɔ, dɔ bɛ nin lamɛn, a bɛ mɔgɔ dɔw tɔgɔ mɛn masasiya rɔ, a b'a fɔ ko a m'u tɔgɔ mɛn. Kɛlɛ cɛfarin caman bɛ masasiya rɔ dɛ. Ne cɛ. Mais an y'a golokansigiw de fɔ. I y'a fɔ, i y'a fɔ. Minnu sigira golo kan masaya la ani minnu sigira golo kan. Sabula mɔgɔ dɔw bɛ yen, u y'a tɔgɔ sɔrɔ ka taa sɔrɔ u ma kɛ masa ye. O don. An b'a fɔ o ma ko kɛlɛmasa. O caman bɛ masasiya. Awɔ. O caman, ni n ko n b'a fɔ. Awɔ, ee, a tɛ an bɛ. A tɛ ban. A tɛ ban. O caman bɛ yen. O don. I n'a fɔ n y'a, ayiwa, bakɔrɔ caman min f'i ɲɛna. Awɔ awɔ. I n'a fɔ garamarisiriw, i n'a fɔ, ayiwa, u ka ca. Awɔ, tiɲɛ na, ee, a ka ca, a bɛɛ tɛ se ka fɔ ka ban. Donc n'i y'a, n bɛ ka bonda minnu ta, n'i y'a fɛn o fɛn ta, kɛlɛ cɛfarin dɔ b'a bɛɛ rɔ. O don. Mais u ma sigi golo kan. Donc ni i ko i ka kuma histoire kan, minnu sigira golo kan, i b'u de tɔgɔ fɔ. Mais i bɛ taa sɔrɔ dɔw yɛrɛ ka baara bonyana kojugu. Parce que i b'i to golo kan, mais jigi ye kɛlɛ cɛfarin dɔ de ye. O don, o don. N'o bɛ yen don min, i tɛ siran foyi ɲɛ. Ayi. Donc o ɲɔgɔnna tun bɛ ninnu bɛɛ bolo. A bɛ n'a fɔ ni sama bɛ maa min ɲɛ, ngomi tɛ gosi. T'i gosi. Ɔ, o b'a yɛrɛ fɔ anw bɛ aw ɲɛ. Inchallah. Aw tɛ siran. A ni Sanogo de Kulubali ɲɛ bɛ siran wa? O tɛ baasi ye. Donc e bɛ siran wa? O ɲɔgɔnna o. Aw man ka siran o la o. O tɛ diɲɛ yɛrɛ tɛ jigi yan. Ɲ'o dɔn. Ɔ, o ye ko da cogoya di. Inchallah. Donc ni kɛlɛ fari bɛ ka ban, maa min bɛ yen min kɔni bɛɛ bɛ siran a ɲɛ. Voilà. Ɛ, o kɔni bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ la. O caman tun bɛ yen. O tun bɛ yen. O caman tun I m'a ye, hali diinɛ la, an bɛ Seydina Ali tɔgɔ fɔ. Kosɛbɛ. O tun ye kɛlɛkɛ cɛfarin Kɛlɛ cɛfarin ye. Ɔ, m'a ye, olu n'a ɲɔgɔnna caman. Caman. Awɔ kɛ. Voilà. Donc masasiya fana na, o caman tun bɛ yen. O caman bɛ masasiw la cogo min, ayiwa, an ka, ayiwa, alliés ninnu, o caman tun b'u la ten. Caman tun b'o fana bɛɛ ten. tɔgɔ b'an bolo. O don. An ka forobaw, o caman tun b'u la ten. O don. O caman tɔgɔ b'an bolo. O don. Hali morifalaka ninnu, n'i y'u ta k'a lajɛ yɔrɔ dɔ la, o fana y'u yɛrɛ sacrifier masasiw ye. O don. N bɛ ka Sɛtamasa min fɔ, yɔrɔ dɔ la, Sɛtamasa tun furulen bɛ Koyitaw de ma. Mais don dɔ nana, waati dɔ nana, a gɛlɛyara. A gɛlɛyara, a fɔra de ko fo an ka fɛn kelen dɔ de saraka, ko sinon nin kɛlɛ an tɛ se k'a gagner. Sɛtamasa de y'a den kelen labɔ k'a di masasiw ma. La kibaru. Ɔ, ni y'a ye muso sɔnna k'a den di, a cɛ de sɔnna. E, o tɛ ko denni ye. A cɛ de O ye sɔnna, a tiɲɛ. tun dilen bɛ morifalakaw de O ma. ye tiɲɛ ye. Donc o bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ masa la. O de don. Donc masasiw, u n'u ka fɛnmusow, u bɛɛ tun jɔyɔrɔ de bɛ masa la. An b'o fɔ. Marifa tun ye fila ye. O don. Ko marifa kelen tun bɛ, ayiwa, fɛnkɛw bolo, mais fɛnmusow, olu fana ka Ala wele tɔgɔ b'u bolo. Hali bi masasimuso, n'i y'i jɔ i jɔyɔrɔ la, i m'i tana tiɲɛ, n'i ye Ala wele, a b'i lamina. Awɔ, o b'an fɛ yen masa la. A bɛ kɛ wa? O bɛ kɛ dɛ. A tun tɛ o kelen. Ah, ni taa masa la, u bɛ n'u ye masasimuso kelen d'i ma. An tɛ tila ka ɲɔgɔn ye. A den cɔ a bɛ fɔ dɛ. An bɛ ɲɔgɔn ye wa? Dramane Kulubali. Inchallah. Waati min an b'i jɔ, Na. an b'i fo k'i waleɲuman dɔn. Inchallah. Ka kɔrɔfɔ segin ma tugun, i ka kɔrɔfɔ kuncɛ kɔrɔfɔ tugu ninnu na. Inchallah. An ka sɔrɔ ka jɛmukan bila yan. Inchallah. Waati na b'i jɔ. Inshallah, an bɛ foli ni tanu de kɛ ka ɲɛsin an lamɛnbaaw ni an filɛlibaaw bɛɛ lajɛlen. O don, o don. Ka foli kɛ ka ɲɛsin Karitaka bɛɛ ma. O don. Waati bɛɛ an bɛ sigi kɛ Karita. N'i ko Karita bi, i bɛ mɔgɔ bɛɛ sɔrɔ a kɔnɔ. O don. I bɛ bamananw sɔrɔ a kɔnɔ, i bɛ fulaw sɔrɔ a kɔnɔ, O don. i bɛ marakaw sɔrɔ a kɔnɔ, O don. i bɛ kasɔnkaw sɔrɔ a kɔnɔ, i bɛ kagɔlɔw ni jɔkɔrɔmɛw sɔrɔ a kɔnɔ, i bɛ surakaw sɔrɔ a kɔnɔ. O don. Nin bɛɛ bɛ Karita. Donc Karita tɛ yɔrɔ wɛrɛ ye, n'o tɛ an taara marakaw sɔrɔ yen, mais bɛɛ y'i ka maraka kɔnɔ. Donc ɲɔgɔn bɛn yɔrɔ de don. Ayiwa, bɛn ni kelenya fana bɛ Karita bi. O don. Ɔ, o yɔrɔ de don, an bɛ foli di Karitaka bɛɛ ma. A diyara o ye. Mɔgɔ o mɔgɔ de n'i bɔ Karita, an ka foli b'i ye. A diyara o ye. An bɛ maliyɛn fana bɛɛ lajɛlen fo. A diyara o ye. An bɛ jɛkulu min fana kɔnɔ bi, n'o ye AES ye, an bɛ foli di AES jamakulu bɛɛ A lajɛlen, diyara o ye. parce que jamana in ye nin dɔrɔn de ye. O don. An k'an bolo di ɲɔgɔn ma. O don. An b'a dɔn bɛɛ ye danbetigi de ye. O don, o don. Danbe, n'an sera ka danbe munafa ka mara nati, donc a ka ca Ala fɛ, ayiwa, jamana in bɛ taa ɲɛ. Baasi tɛ. E Dramani Kulubali, k'i fo k'i waleɲuman dɔn ka e y'a fɔ cogo min na, masasiw bɛɛ lajɛlen fo n'u ka Karita bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na. Maa dama maa minnu kun sigi bɛ nin waati in na ka ɲɛma da Sirifila TV jakanso ma ka sanga ni hali bi an ka tariku nɔfɛtigiw ye min kun b'a la ka kɛ Karita Karita kan masasiw n'a ka di masasiw kan. O la ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn k'a fɔ an sera ka min sɔrɔ ka kɛ ɲɔgɔn kan ka bɛn ni bi jɛmukan ye. Nin kɛra aw ɲɛ a n'aw tulo gɛrɛsɛgɛ ye an danbe jɛmukan kɔnɔna na, k'aw fo ka waleɲuman dɔn k'a fɔ ni Ala m'an ka jɔnya yira n na ko kura tugun, an na ɲɔgɔn sɔrɔ sigi wɛrɛ la. Janko hali bi masasiw ka tariku, an na se hakili fɛn wɛrɛ kan a kan, janko bi sifinnakaw an ka se ka tɔmɔta sɔrɔ a kɔnɔna na. O la an b'a fɔ Ala ka waati wɛrɛ fara an si kan. Merci.